mɔgɔ dɔ bɛ yen bana jugu b'o kan vraiment o de taara dɔgɔtɔrɔso la o taara yɔrɔ bɛɛ c'est que examen bɛ kɛ fulaw bɛ san vraiment a tɛ se ka bɔ o la l'ANSD bɛ se k'o dɛmɛ ka bana jugu bɔ o kan wa. Ne fɛ ka bana jugu kɛlɛ ka bɔ bunahadamaden na pewu sɔrɔ k'o ma kunkolo ɲini k'a susu ka mugu bɔ k'a di banabaatɔ ma solution foyi ma sɔrɔ min ka bana la n'a y'a minɛ a tɛ yɛlɛma ka kɛ ɲɛgɛnɛji ye fiyewu fɔ tɔɔrɔya min b'a farikolo la a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ tɔɔrɔya min b'a farikolo la tɔɔrɔya kelen kɔni bi ban hali n'a ka saya sababu b'o la a bɛ lafiya ka sɔrɔ a ka saya sɔrɔ k'o ma kunkolo tɔrci ni m'o sɔrɔ o to yen ni bana jugu bɛ bunahadamaden na n'i fɛ k'a kɛlɛ solution bɛɛ kɛla la n'i ko n'i ye fura o fura fɔ i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ dɔɔnin kɛla la i bɛ ban nkɔyɔ furabulu ɲini kuru saba k'a dili ɲini kuru naani kuru fila ɲɔgɔn k'a tobi banabaatɔ b'a ko n'a y'a ko mun o tɔɔrɔ kelen min b'a kan a bɛ wuli ka bɔ yen n'i ma se k'o kɛ o yɛrɛ sɔrɔli gɛlɛyali ma banabaatɔ dalen filɛ fura bɛɛ kɛla la ka dɛsɛ pewu komi gabugu ka dɔgɔ sisan bɛɛ bɛ tobili kɛ gazi de la sinon lɔgɔ jeninen ka ban pewu o bugurijɛ ta ka kɛ ji la n'i y'a kɛ ji la ni banabaatɔ y'a ko n'a y'a da n'a bana a tɛ wuli n'a ye bugurijɛ poudre blanche n'a y'a da n'a ye a tɛ wuli n'o bana ye a kɛnɛma bɛ wuli bana bɛ taa